De ma. Ani n balimaw, n'an donna fitinaw ni balawu la cogo o cogo, an ka Ala ka diina ɲɛɲini a kɔnɔ dɛ. Ko o ko n'an b'a kɛ, an k'a ni diina de suma fɔlɔ. Ala ye mun fɔ nin na? Ciden ye mun fɔ nin na? K'a fɔ degun b'an kan, gɛrɛntɛn b'an kan, fitinaw b'an kan, balawu b'an kan, ayiwa, Ala ta kana ɲini a kɔnɔ cogo min ka d'an ye, kuma min ka d'an ye a ka fɔ, cogo min ka d'an ye a ka kɛ, o fana tɛ. O balawu b'an kan cogo o cogo, an kana ɲinɛ Ala ko la dɛ. Diina de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ, diina de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ. Diina bɛ dugu ɲɛ, diina bɛ jamana ɲɛ. An bɛ diina de fɛ ka tɛmɛ an ka jamana in kan, an bɛ diina de fɛ ka tɛmɛ an yɛrɛ kun kan, an bɛ diina de fɛ ka tɛmɛ an ka duguw kan. Ciden y'o de fɔ: la yuminu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wa nasi ajma'in. Ciden ka dɔ la kelen ka limaniya tɛ se ka dafa abada fo i ka ne ciden kanu ka tɛmɛ i yɛrɛ kun kan, ani ka nafolo, ani denw, ani bangebagaw, ani mɔgɔ bɛɛ. Ni jamana diyara n ye cogo o cogo, ko o ko n'an b'a kɛ, balawu nana cogo o cogo, fitinaw nana cogo o cogo, an k'a suma Ala ta la. Kuma min ni Ala ta bɛ ɲɔgɔn ta, ni Ala ta bɛ bɛn, Ala ka ɲamarukan b'a kan, Ala bɛ jɛn n'a ye, an k'o kuma fɔ. Kɛwale min ni a ka di Ala ye, ani Ala ta bɛ bɛn, Ala kuta tɛ, Ala sɔsɔ tɛ, an k'o kɛwale kɛ. Mais kuma kuma ni Ala tanama ko don, kɛwale kɛwale ni Ala tanama ko don, a tɛ Ala ka diina kɔnɔ, a tɛ ciden ka sunna kɔnɔ, an kan'o kɛ dɛ, ko parce que ko an bɛ jamana ko la. Jamana in foyi tɛ se ka bɔ bolo la ni Ala tɛ koyi. Fo an ka Ala ta in de kɔlɔsi jamana in na. Foyi tɛ se k'an bɔ bolo la ni Ala tɛ koyi. Kuma modifiyelen tɛ se k'an bɔ bolo la, kɛwale modifiyelen tɛ se k'an bɔ bolo la, hari o ɲana mɔgɔw ɲɛkɔrɔ cogo cogo, tant qu'a ma kɛ Ala ta ye, a ma kɛ ciden ta ye. La yahillu li muslim an yafa, la yuhillu li mukallif an yafala fi'la hatta ya'lama hukm Allah fihi. An ka Lagadari y'o de fɔ. Lagadari a ko silama mukallifu baligu, a ko i kana foyi de kɛ n'i ma Ala ka Ala ta ɲɛɲini o la. Fɛn o fɛn n'i b'o kɛ, Ala ka kiiri de ɲɛɲini o la fɔlɔ. Ala ye mun fɔ nin na? Ciden ye mun fɔ nin na? Ni min ni Ala ta ni ciden ta bɛnna, i b'o kɛ. Min ni Ala ta ni ciden ta ma bɛn, i bɛ degun la cogo o cogo, i bɛ fitina la cogo o cogo, o t'o ye dɛ, parce que o yɛrɛ ye fitina wɛrɛ de. Ka taa fɛn fɔ min tɛ Ala ta ye, ka taa fɛn kɛ min tɛ Ala ta ye, ka taa fɛn fɔ min tɛ ciden ta ye, ka taa fɛn kɛ min tɛ ciden ta ye, n balima, o tɛ mɔgɔ bɔ fitina la. O fana y'a damana fitina de ye, o fana ye damana bala wɛrɛ de ye. O fo jamana kɔnɔ ninnu ka kɔlɔsi. An bɛ Ala deli: inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابه، وارض اللهم من الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وسائر بلاد المسلمين عامة. اللهم اجعل اللهم آمننا في أوطاننا، واجعل سلطاننا، اللهم واصلح سلطاننا، اللهم واصلح سلطاننا، اللهم واصلح سلطاننا. اللهم آمنا في دورنا. اللهم أصلح ولاة أمورنا واجعلهم هداة المهتدين يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.